walasa ka badinya balmaya ani sinjiya ko sinsin Tombouctou ni ɲɔgɔn cɛ ani Tombouctou ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnajɛ belebele min tɔgɔ ko festival vivre ensemble o ɲɛnamayara Tombouctou dugu kɔnɔ a ɲɛnajɛ sigibaga sen kan n'o ye Salah Mayiga ye an ka ale lamɛn. Festival an y'a sigi kun mun kama o de pour que communauté ka se ka ɲɔgɔn retrouver ka activité kɛ ɲɔgɔn fɛ ka échanger ka communauté lien renforcé a bɛ se n'i ye festival lajɛ communauté bɛɛ b'a la étranger bina Tombouctou mɔgɔw bɛ yan Bamako mɔgɔw bɛ yan Mopti mɔgɔw bɛ yan donc bɛɛ bɛ yan a sigila pour que mɔgɔw ka ɲɔgɔn retrouver Tombouctou la sans kɔnɔ siɲɛ kelen pour que u ka kuma k'a la donc jamana in difficulté b'a la mais ko jamanadenw yɛrɛ bi u caman kɛ pour que jamana ka se ka sigi ka taa ɲɛ. Nin tako segina in n'ale kɔni baaraw bolila ko musolakaw olu kɔni u bɛ se ka kɛnyɛrɛ baaraw kɛ cogo di ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye o baaraw bolila o kan. Madame Touré Aminatu Abdou Saleh ni ko in denbaya taara ka di ale ma an k'ale hakilinata lamɛn nin ko in kan. Vraiment ne ni Tombouctou muso an kumana kosɛbɛ parce que ngo n'an sigira ka kuma an b'a lajɛ n'u b'a fɛ n k'u dɛmɛ cogo min na an bɛ se k'u dɛmɛ ni bɛ se k'u conseiller cogo min na fana n bɛ se k'u bilasira donc o de kɛra an ka débat ba ye donc n y'a f'u ye u ka fara ɲɔgɔn kan parce que n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ se ka min sɔrɔ u ka baara la a tɛ se ka fɔ ka ɲɛ donc o ye n ka laɲini ye u ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se k'u ka baara ko taa ɲɛ. Tombouctou yɛrɛ bolo nin ko in ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ sabula wagati de don mun b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka kan kelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani ka ɲɛnajɛw fana k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Madame Touré Aïssata Haïdara ale ye Tombouctou ka ye an ka a lamɛn. N'i y'a mɛn a ye n'an ka balo ni ɲɔgɔn ye c'est que an kan ka fɔ ɲɔgɔn funu kɔrɔ o de la an ye nin festival ni sigi sen kan pour que Mali fantan naani bɛɛ Mali couleur bɛɛ Mali kumakɛlaw bɛɛ an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jama la yan tan cogo min na siya bɛɛ b'an na marakaw bi yan bozow bi yan kɔrɔbɔrɔw bi yan surakaw bi yan kadaw bi yan nɔ ne yɛrɛ ye fulamuso jɔlen yan o kɔrɔ yan nɔ o de ye Mali yɛrɛ ka beauté ye o de ye Mali ka yɛrɛ yira yɛrɛ ye. Mun kɔni ye dɔnkilidalaw ye kɛrɛnkɛrɛnyala kolon bɛ yen n'o tɔgɔ ko El Bilal Sudan olu nisɔndiyalen don ka ɲɛsin nin ɲɛnajɛ in ma sabula a b'a to olu ka seko ani dɔnko bɛ se ka kɛnɛ sɔrɔ u bɛ a kɛ yɔrɔ min na wa laɲini minnu fana b'u la u bɛ o fɔ. Abelou Yatara ale ni kulu ɲɛma ye an ka lamɛn. Lafiya kɔni yɔrɔ min an bɛ yen a b'an fɛ parce que cogo min an b'a ye a ka fisa ni fɔlɔ-fɔlɔ parce que sisan an bɛ tulonkɛ kɛ an bɛ mariage kɛ an bɛ bɛɛ kɛ sisan mais fɔlɔ-fɔlɔ a tɛ yen mais sisan yɔrɔ min an bɛ yen vraiment a ka di an ma an bɛ la peine de ɲini a kana mɛn Mali la c'est pas tant parce que Mali bɛ an b'a fɛ ka lafiya ka na. An b'a yira k'a fɔ nin ɲɛnajɛba in kɔni ale kolonbokaritɔ mun kɔni ye minisiri Andogoli Gindo ye n'ale ɲɛsinen don seko ani dɔnko kow ma ale de ye nin baaraw kolonbokari o kɛra Tombouctou maabaw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin kɛnɛ kofɔlen in kan. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka segin ka bɔ Tombouctou.